أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amadou El Konare Amadou El Konare ikado biye jumaye biye lahoroma donye ala nyinini ani ala batuli ka ala madeli Amadou El Konare kado bunana madde madafoi kama oko ama nyine Allahu ta'ala fe ala minya nyina sanjirana sanwere ala ko fana jirana here ani badela sabula minye awasilame o kasaye ayelamana usal bare kunungo aya nyefanye ikado aywa minye ningalo nye kalo barka madu ningalo ikado kalo sinzine do kalo yele madu ikado fenjama labene do ningalo ngono Allahu ta'ala kallanyine kono ikado Amadou El Konare fembe mami mbulu ikado jaga boli wajibele du ka ningalo indela Amadou El Konare amanyi subhanahu wa ta'ala fe setigi nyatigi laharatigi min yajina ni melakaw da amanyi na Allahu ta'ala fa ongani jamana min dogoy mali ala ka anga jamana suma ala ka barka do anga jamana na ko dama do min dalembe ka anga jamana segere Allahu ta'ala ka do anache ala ko kaka ala kama Amadou El Konare subhanahu wa ta'ala kulu min na bidnyana kulu minu la ko donedu kulu minu ni atogo bolembe kulu bata anishigi olubemi Amadou El Konare kulu bata ni shegi nga minu zabana no donedo sebenvuro kono ode zuba kulu hazu kulu safa kulu marwa kulu tursina kulu Amadou El Konare ala ka sekono ni ngulu kelen wo kele Amadou El Konare ka do seni dabali mimba ne kaboko mimba kono Allahu ta'ala ba do amanyina ala fe alami na lede nabila isati ka lejina dama ka daurati ka jabur dama ka musati ka taurata dama minya ka kuma kallaba kuma mi ni kuma warata ka fonna ka bo kuma be o da alqur'ane ayodi muhammadu rasulullah amanyina allah fe bismillah kalamogo nana daba tungarana na bismillah kalamogo tebenanye Amadou El Konare aw ka fa vraiment na kera zigiri dalay abinye kosobe note qur'ane kala ni wajibi ko ne aw ko tuy karamogo ba chama de be envey nam wolo ni karamogo nga yo trame wa nyome ya wolo ni karamogo me obi bo envey ya jibale burama me nyome obi bo envey eyo ya mi ya misi bele ba million gele ni wa keme misi dima obi bo envey go chugodi jara asi karam ara ma ti jugodo ra asi karamogo ba be segu mara jire la kaw be segu jire talla kaw be segu olu ko ni te segu kaw be segu usigi ro de bena yemo wallahi subhanallah nunum be tali ko ni ti bo segu sa ko ne ba nyedo jire olu esigi vewe Amadou El Konare amayina Allahu ta'ala fe ala kanga batumne ala kanga batumne ala kanga jamana de kusuma ala ka lafiya di jamana duma bana be mina ala ka takabuika gela be minga ala ka takabuika ibi jamana kono ibi jamana koka ni e malidenyi amayina Allahu ta'ala fe mo min bila edebi kam mo don ya rabbi ala ki kam mo glasu do tete useba alai wallahi useba alai kaba ko ka yelema kamani vi sala ki dabali ba ya Allahu ta'ala fem be ni masigilin de nayi Allahu ta'ala de se ko bela jile nyina ko day ko amanya Allah fa anga jamana ci do ani bamanju do ani javandu ce do ani majugu ce do ani shubau ce ala ni do la nu ce ala ikanda hirimo noya kanga samya din noya Allah ika hera kanye gelate min gofe ala ikana fulo shuranga Amadou El Konare nyafi ngoni kalo dine yi min fɔ k'a gɛlɛya n'i ye nafolotigi ye fɛn b'i bolo a bɛ san kelen kalo 6 mara la Amadou El Konare kan k'a jaga bɔ ala ka nafolotigiw ɲɛsin an ma amin an juru ni jaga minɛ ni ka kan wallahi an jaga minɛ ni ka kan Orange Money numéro filɛ karamɔgɔ ka numéro 76 81 32 34 n'i y'a ci ala i ma baraji sɔrɔ o tɛ n ka numéro ye wa kalanden fili ndage wa i jɔnkaro jɛ ko ɲuman sagaka 76 naam
est-ce que la numéro ni la numéro Orange Money bloqué le tien a de chinemo ayi na chirima baraji masoro ala wana teme amado konare beka jaki bolo korota sanfɛ an bɛ dugawu kɛ hami o hami bila ibi mali kɔnɔ ibi mali kɔ kan i bolo korota sanfɛ minnu ka sɛbɛn fura ko bloqué le minnu ka gɛlɛya ni bana bɛ fɛn o fɛn na a y'a bolo kɔrɔta a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina allahumma salli ala sayidina la ilaha illallah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ashhadu anna muhammadur rasulullah Allah Allah, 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 la hawla wa la quwwata illa billah. Mamadou Kassoge, qui ministre doit mine. Ilaha. Ko shogal ga doit mine. Allah. Allah ina karamogo nyeti. Karamogo nyeti gula be. Alhamdulillah rabbil alamin. Fatiha. Jeka pip, kaka frefon la kodon. Amara batungura nam sankeme ibe moriala fema soro de do resifle sa o sigatula bala chugo be dibi amadou konare ne jiri minga bo o suma de kadi amadou konare membro kari kado bi boni seben minu kama la révélation ko dugule ningu dakeneka a boli ko shiye keme woro shiye bisaba ani kele ma minya seben o ye seben kela wo ani nyini kala wo farala nyanga kanizebe ni yo mebe ko mato ka dina la rédaction ACRT faso kewali Isa Kaujim atwa before de la Amadou El Konare Isa Kaujim ami doni mine ko bi akoni ngembe ko to bina nugula sabula akako de baraka ba dondoni ala yin dongo doda apasara noro tara Amadou El Konare ka do mobi yala ka kumana abini ka ke tuguru to mai sabula mana ye mo fe obi yala la Isa Kaujim ko damene na mina ngoni dona dame bibo dade fe Isa Kaujimi kabina ale koni nyelela ala ni M5RP o ju fana ye Imam Muhammad Diko fana kafo Imam Muhammad Diko chebado chenganado ayi jawo amija ikadon Muhammad Diko ka chebaya ikadon do temena ayi naduma chamange jamana ngono sabula jamana ngo foi kunti se ka kako o de kera sababu ye Isa Kaujim ka kengana ye ninga yele sanfe nye bele jile kadon o Isa Kaujim na yito o ngana muna ningi pan ka bo Muhammad Diko ko kwa lere kera ngana ye abti damata parti siga singa afla koroni semani kala ko ako malido nye Isa Kaujim don mami M5RP pumbe sina ikadon Imam Muhammad Diko abo kama koro o deba kangare dai kana nivo kana ninge kana ta ni nyoro ina ikado bare nge ninge chugola o dona mainga ma ikado akera ma pasa mai ka jija kosobe ikado fo wuli ka jona na buluda sene na ke Ibrahim Bokar Keita la ayera wuli la koy aduna mainga ma ikado na ija fo Isa Kaujim kuyate sabula ni sote ni dongili erete ni pasadate ikado ayo bele jele deda ikado asimu boitala ikado to awukan dumau ikado korofo dumau minye awa asimu goita abita on nyera nyama kala kunje ka mangutu kasola sebani kala ko unana jaka ja fatara jere jakulu minzigi lembe ka jamana shara ko nyena bo sente ataraka ko danga vlanae kabno ko ni ngerasa Isa Kaujimi ko ni nyena ay won nono kene mimbe ikado Imam Diko bulu alere tababulu jaja tay nono kumuyi Imam be nono kene me ka to ni dema ne ko era bita idamata warabiye nono kumu masigi dasa wala kumuna nono kumuna Amadou El Konare sebene gala ko hada madde kamana gwana ikadon awa Isa Kaujimi kamana ko ne ayi foshi wallahi ninga bo imamu bolo ikadwa atora kilina ala yin dongo do da adawla de bi ba dongo do akapuma ka bin nagashi dongo do ikadon awa akake walo bi fasanga tafe sabula min ye wulika jon ni jatemina alaba nana kani kwada nginyinga awa asimu goita ira la amanye minwa uya gwen agwene kana bla bila akoningara chatire bolai apasara ka joli makuya Amadou El Konare do kuma duma goita dable sebani kala ko dorete de ay janva minge karamola o janva inde ko lofla no fe no te donde mena ku kuma fo ko ay won numéro 10 M5 RP numéro 10 ala ni awa kamale ka puma ni ay wa kuna fundi lo wulla bebi nya shama ga bi ko na kara chatiri bolay ni ngunye sebani anye mi zalo ka bo la révélation kono
ko dogolen ningu dakeneka karamɔgɔ daba tun kɔrɔ i ka yamaruya la min tigɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon alimaso alima kumana alima ko jɔnni m'a fɛ ka java jugu jagoya galo da jamana sanfɛ ligelige la dɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ i mana tibi taba k'a fɛn o fɛn fɔ an bɛ don min na i ko bi sɔrɔdasi cɛngana minnu bɛ yen n'u ye fanga ta yawu a ko i k'a dɔn ninnu bɛ ɲɔgɔn don yɔrɔ dɔ u bɛ ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ dɔ wa i k'a dɔn u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo su ani tile maaw kamana guwanlen don k'a dɔn ninnu ka gindo ye fɛn min ye o de kama bɛɛ lajɛlen minnu ye jugu ye olu b'a fɛ i k'a dɔn ka gɛlɛya ja kusa bange ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn k'u ka t'u mako la dɛ sɛbɛnnikɛla ko ja maa bɛ maa jaabi k'i ka kalo jɔ i la k'a sɔrɔ i m'i da waga i ma sɛbɛnni kɛ a ko min ye nin sɔrɔdasi cɛŋanaw Asimi a n'a jɛw don n'a dugujɛ u b'a la k'o de jira an ka jamanadenw ni diɲɛmaa na a ko min ye k'a dɔn colonel Sadio Kamara ministre de la défense des anciens combattants i k'a dɔn k'a fɔ ko a yera kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min bɛ yen ni a bɛ bɛn ni kelenya i k'a dɔn Zira Sunba a turulen wari a b'o de kɛnɛ ko fɔ dɛ n'i y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ a rencontre des chefs d'état-major de l'armée et des chefs services maa minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔdasi finitigi bolofara fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ garde nationale min ye gendarmew surasiw a bolofaraw polosiw ni sapeur pompiers olu bolofara fɛn o fɛn ka ɲɛmaaw bɛ yen ka taa se kɛlɛdagatigiba yɛrɛ ma n'o ye chef d'état-major des armées olu bɛ jɛrɛ mun kɛ ka to ka lakana kibaruya di Mali yɛrɛ kɔnɔ an b'a kɛ cogo di kɛlɛdaga la dugubaw kɔnɔ cogodaw kɔnɔ mun fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan waasa lakana ka kɛ bil haki ye a ko o jɛrɛ min bɛ deli ka kɛ kabi Mali kɛra Mali ye min ye ministre Sadio Kamara ale yɛrɛ ministre tɔ wa a taara o kɛnɛ kan u y'a kanu a yɛrɛ kana a kana lakana bolo bɛ cogo min na a kana o bɛɛ ka farabasiya a ɲɛna a taara o kɛnɛ kan tabarikala sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ɲɛ galabo kura don an ka cɛdenw na maa minnu bɛ yen i k'a dɔn laada la chef d'état-major i k'a dɔn général des armées n'o ye général Umaru i k'a dɔn Jara ale de bɛ jɛrɛ ɲɛmaaya nka min ye i k'a dɔn polisiw ka ɲɛma surasiw ka ɲɛma gendarmew ni gardiw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaabaw u y'a kanu min ye i k'a dɔn ministre yɛrɛ ka n'a kɛnɛ kan a ka n'a ye sɔrɔdasiya gun kan olu ka ɲɛmaaba bɛna dantigɛ kɛ polisiw ta bɛ ten gendarmew ta bɛ ten i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kɛra ministre yɛrɛ sigilen ɲɛna walasa k'a dɔn lakana yɛrɛ bɛ cogoya min na wa a kɛnɛ kana na a nimisi wasara kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ bɛɛ ni kelenya min yɛrɛ bɛ an ka ni sɔrɔdasi cɛkuluw ka bolofaraw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sewa kosɛbɛ wa a y'a jira u la k'a fɔ k'u hakili latigɛ i ko ŋɔmiyirala mɔden kuma fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ fɔ u cɛsirilen don fɛn min fɛ u ka baara ye fɛn min ye u k'u ɲɛsin o fɔ jamanadenw jigi bɛ min kan o ye o de ye wa i k'a dɔn a kɛnɛ kana na min ye k'a dɔn bɛɛ ni balimaya ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma min bɛ an ka sɔrɔdasi kulu ni ɲɔgɔn cɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a da kɛnɛ kan wa minisiri y'a jira k'a fɔ u k'u hakili latigɛ koyi k'a daminɛ jamana faamaw la ɲɛmaaba jamanakuntigi fɔ ka se olu ma u fɛn o fɛn ka hakilina ye min ye bi Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni jugu b'a fɛ an ka to a kɔnɔ u bɛna Mali sama ka bɔ o de kɔnɔ wa o baaraw de bɛ sen na min ye Umaru Jara yɛrɛ ko nin hakilina min bɛ yen ni u y'a kanu k'u y'a jira jɛmaana de k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ politiki baara la jamana marali la ani mugu ni kisɛ bɛ olu minnu bolo ka jugu wunukolonkɛ ko u bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye kelen ye wa i k'a dɔn hali kalan ni wagasi kegeriw o t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa i k'a dɔn u b'o baara min na k'o de bɛ to sonna fɔ ka min kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn nouvelle horizon kɔnɔ maa minnu bɛ n'olu b'a la k'a jira ko kɛrɛw bɛ sanfɛ k'u k'u hakili latigɛ ko la situation est sous contrôle awɔ Amadou Konare bonya ti barika ye sirakɔrɔ jiri nɛgɛnga don Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique nin y'a bɔli ko siɲɛ 100 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko maa bɛ Mohamed Touré maa bɛ Mohamed Touré ko a ko an ka taa an ka cakɛda min don a ye ko OPAMU kunun ko OPAMU ani bi OPAMU a cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji ɲɛmaa kura min bɛ yen sɔmingelen don k'a fɔ yalima fili don wa yalima daba Amadou Konare k'a dɔn sugu bulon dɔ taara ye ni ka taa di a muso dakawuli terimuso de ma muso in dakawuli terimuso yɛrɛ tɛ jagokɛla ye a ma deli ka marché kɛ jɛgɛ feerela don jɛgɛ kelen Le marché de confection des caniveaux dans les deux cours de l'OPAM a été attribué à une dame vendeuse de poissons présumée amie de l'épouse du PDG.
Nindo wa nya jedi. Ani no tenina. Ire do ni monina. O bale kanivo gono jige bi mo gono ewa. Amonel kunare ika don awa opamu abi kodinga de kono wuli ka joka bulo da sa san na wona opamu be dinga ndanga jidila mati teme opma dinga bakule flaka si mi mse ka to jimana na abi ta chugo mina amonel kunare ika do de sugu blonye akata ka di mama mi nye pombara kelai walma mi nye sojola aduga mi ngoni mba nye don sebane kala ko aiwa mi nye opamu PDG ababla da grindala ningani woyi nimita yoro jume katemenere muso tiri musoka odu ejege jawola de amara konare ikado moyu sedo ku bolodo kadese ikado muso inga dingese ikado alaba na baji de sigi ikado aiwa opamu dala ji taro tala bli enye diga sogi bota tala ji masigi ale ba fe ka jige mo akono de amara konare sebani kala ko amada o magwe afora ko ka gwa bilebele badojo ikado kuru kono naina amara konare ikado muso in maflake ko oye million nani ni wa mu ni duru taka uda tege ikado jige maralayi mi nye PDG furumuzo yi oro ni be atara nege bar dama dosa ko turu amara konare ikado ibi miri tolikolo be aiwa suguni ngurala katolu takano dakuna sebani kala ko akuni yekota kalaje mani vidi nana shege kesa yaro ne halama de dogno bi kuma ma chamango musomi ni okoni ni marché indirama PDG ikado afuru muso dakabuli tirmuso de ni o mi woni nya anga nyonzo so mbise kaninge ni tata kadi o mayala kata kadama sabla ne de nyamai ako ki boy mi nye opami ite kalo flake abada ni barakalo ka sarama telechula kuma wo kuma amodel ko na Ricardo warte subvention mi doluma o dablala olu bara ko jija were amodel ko na re ni mi keke chugo jumaina sabula war bakule de bi bossa kalo tan fla ko mi ma surfacturation o temene ngofe amodel ko na re Ricardo afora nyanyu ka toka ke o nyanye minu mbi ke barakalo fe o war bisara amodel ko na Ricardo kalo kele ko no bi se ka nyanye ke chien fla chien saba wa tanta e ko dambani aiwa obi be jolide makalo kono sebani kala ko nimbe fere mim se ka to obi warin galo tugomi akoni ya takalaje minye anga sendika bulo flaye olu bela jele be system be minye wulika joni jetemilai amodol kunare ikadon o sendika nyema mimbe o ere koni ikado abinafo oni fama nunu ndabe burukelina sabula fenwo fembike komite kanga aiwa sendika kanga wulika joni kele minunge onnana masumane sigele do koni ba shele katana yere akwami doni na kobi Muhammadu ko na Ricardo kalo saba kono obise ka nywanye minge dandala barakela ukoni olu nyani nembe olu sigile do kaflaliketi akoni ko takalaje nywanye wata amadu ko na walma wati afora kala ka kenyo nguna kala minumbe ka doni kala debi wele kofe amadu ko na Ricardo nga opamuna minye barakela do obi wele ala Ricardo obina kala ke ode superviseur wa ode karamo fanai obo war fanata sebe kala ko ni ngunja dore gwe kadiri fon fo be o kana diginyo na beka doni muidala amodel ko na ami doni na ko bi ni wuli ka joma ke asim goita na ma wuli ka joke cheke da do be ko flala amodel ko na re ulaban wo laba ubada do kuma ni ngunye sebe ni anye miza jone ba na se colonel do di kaba goto aya mitla ka nyini wala amo nyenyi na amina amadou kunare ni ngunye sebanye anye miza lo ka bo veridiki kono aka bi bolla kala mo de ba tungura kuna fundi sebe le triomphe di Mali minye ka do agite ay sebenge akoy ka do besigi tume ka femi makono ni oye Mamadou Kasoge kiri ministry ayi hakilina kura munun da kiri sigini adoni nyimala jamana kuntigi colonel Asimi ale minye kiri cheba foloye aka dangene ya kono ko abara sabatirade ka do awani ya me premier président ani procureur général cour d'appel la ka olu sigin kaki wasa minye kiri donjogo na bochogo abela jele ka jatemine chogo nyumana ka do ko ajere bakera mabse ka fo ni ya chien gale ka bi Mali kera Mali ifma chogo don procureur de la République jugement ministre de la justice ifma chogo don akala doni ikana fli
Nunu de tuloŋɛ dɛ. Tubabukan min man kamana gan n'a jɔ i k'o ɲɛɲini fɔlɔ. O bi ɲɛ. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ wa kɛnɛ kanna na min bɛ tali kɛ kɛnɛw ɲɛmaaya tun bɛ minisiri Mahamadu Kasoge yɛrɛ bolo a baaraw kuncɛlen kunnafonidilaw ye kuma di u yɛrɛ ma procureur général par intérim cour suprême la Laji Sara Laji ko u ye i k'a dɔn nin kɛnɛ min kɛ nin ye ni nka i k'a dɔn awa président fɔlɔ k'o sigi ani ka procureur ba ka ale yɛrɛ sigi ko baara nafamaba don wa a bɛna kɛ sababu ye kiiri yɛrɛ ka tigɛ cogo ɲuman na walasa malidenw bɛ kiiri don cogo ɲuman min fɛ u ka ɲɛ sɔrɔ a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye nin yɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaaba fɔlɔ ye n'o ye cour d'appel a premier président o cogoya de ye i k'a dɔn k'a fɔ Faraji Baba Faraji Baba o sigira yamaruya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ procureur général o ye Amadu n'u k'a ma ko Balobo Gindo ale fana sigira kabi san 1997 i k'a dɔn ko ninnu kɔni bɛ i k'a dɔn magistrat kiiritigɛ baara la wa minɛ ma deli ka jigin u bolo kuma tɛ k'a dafiri i k'a dɔn k'olu sugandi k'u sigi nin sigicogo in na i k'a dɔn k'a jar'u ye a bɛnna u ma wa u bɛ min ɲini kiiri tigɛcogo ɲuman min ye surunadonbaw n'o ye avocat olu ka jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma ko l'ordre des bâtonniers des avocats i k'a dɔn bâtonnier de l'ordre des avocats olu fana ka ɲɛmaaba Usumani B Traoré ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan koyi ale y'a jira k'a fɔ ni maa minnu sigilen filɛ kiiritigɛlaw ɲɛma a kɔni bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ u ye nka k'u bɛ min ɲini u fɛ u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma ka don kiiriw cogoya la i k'a dɔn ka kiiritigɛ kɛ i k'a dɔn yɛrɛ ɲini ye ani min yɛrɛ ma koni kɛ o bɛ t'i yɛrɛ cogoya k'i pan ka woloki bɔlɔlɔw sanfɛ ni ka taa yɛrɛ yira ani maaw k'ale cogoya fɔ k'o ka dabila kiiri ye sariya kelen de ye sariya minnu bɛ jamana ka kiiri kɔnɔ kiiri ka tigɛ ni o tigɛ cogo ye ka jotigi jo jalakitigi ka jalaki nka maa si kana kiiri ta k'a kɛ yɛrɛ yira ni yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ ye ko n'o dabilala laɲini tɔ a bɛ sɛbɛkɔrɔ mafa o tuma k'a b'a ɲini ni maa jɔnjɔn fila min sigilen fɛ u kan'a kɛ dalafɔ ye koyi kiiri yɛrɛ b'a fɛ ka tigɛ jamanadenw ɲɛ cogo min na ni jamanadenw kɔngɔ kiiri minɛ b'u la i k'a dɔn kiiri kɔngɔ b'u la u k'a tigɛ cogo ɲuman na karamɔgɔ Daba Tunkara ko n'o kɛra basigi ni bɛn min b'a la ka ɲini Mali kɔnɔ i k'a dɔn ko a bɛ sabati kɛnɛ in ganna na kunnafonidilaw ye ɲininkali dɔ tɛnku minisiri la n'o ye k'a fɔ minisiri Kasoge an ye k'a jateminɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min ye i k'a dɔn awa assemblée baarada kɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye IBK ka député bulon a président n'o ye Isaka Sidibe n'u k'a ma Isaac a kɛ warimarala kɔrɔ n'o ye Mahamadu Jarasuba n'u k'a ma Jaras ka taa se i k'a dɔn Bavier n'o ye i k'a dɔn fédération malienne maa ɲɛmaa ye bi ko u tɔgɔla kiiriw kɔni kuma b'a la ka folofolo k'a sababu kɛ nafoloko dɔw jateminɛnen ko a ko bɛ cogo di min ye i k'a dɔn minisiri a ye jaabi kɛ koyi a y'a yira ko a t'a fɛ k'a da don nin kuma nɔ nin sen fɛ ko nka ko tile fila in na bɛɛ k'i sigi ko procureur minnu bɛ yen ko o bɛna bɔ ka ɲɛfɔliba kɛ malidenw ye yuruku n'i k'a dɔn a kɛlɛli a ko fɛn o fɛn bɛ sen na dossier fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka kan ka yuguba walima n'o baaraw bɛ sen na ko procureur bɛna o bɛɛ lajɛlen basakili ci an sigilen don k'o makɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ le triomphe du Mali la a ka bidon bɔli la nɛgɛw kɛrɛfɛ Jɛka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cogo bɛ di kokura Amadu Konare a ka di na date bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 631 Amadu Konare k'a dɔn nin kunnafoni in bɔra min ye Escom soja 10 nin ye cakɛda ye minnu n'u bɛ sanni feere boloda an ka jamana kɔnɔ duwakun dɛmɛni i k'a dɔn min ye révélation ye u ye kunnafoni di kɛ u ma sɔn u ma da kunnafoni in na kunnafoni min dira i k'a dɔn a na kɛ maaden kelen bɛ ka Ala fili walima kuma goni da ka t'o da tulo ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ a ka da anw ɲɛ kɛlɛ t'a la woyo t'a la min ni min b'i ka anw fɛ an bɛ min ka k'a kɛ a ye min ni min fɔ a yuru kana an ka cakɛdaw la a kana an ɲɛ d'a kan Amadu Konare i k'a dɔn o de kɛra sababu ye révélation cidenw u sina ka taa nin cakɛda in na min ye ayiwa soja 10
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'i miiri i k'a dɔn awa dunfɛn minfɛn nin fɛn o fɛn n'a bi feere jamana in kɔnɔ soja disi i k'a dɔn u bɛna n'a caman ye wa u tɛ bilako ye Amadu Konare i k'a dɔn sugubulo falen don a la tɛtɛw sabula u bɛ ne ka san caman bɔ kɔsɔ in na de u dɔnna n'o tɛ ninnu bɛ jamana kɔnɔ baara la maa t'u dɔn Amadu Konare k'a dɔn u tɛ mankan kɛ a sabula u ni maa ma deli ka bila ɲɔgɔn na a ko kɔrɔfɔ minnu dabɔlen filɛ nin ye ayiwa fadenjuguw ye nin ye i k'a dɔn jagokɛla wɛrɛw ka kumaden n'o tɛ n'i yɛrɛ taara olu ka cɛkɛda la ka t'i ɲɛ d'a kan k'a filɛ société ja distribution industrie service so ja disi kɔrɔ de y'o ye Amadu Konare a ko i k'a dɔn nin tɛ baasi ye ko dara na Amadu Konare n'a ma k'i sɔ ye a na wuli ka bɔ i kan a ko nin ŋanamu kuma minnu dalen don k'u sɛgɛrɛ a kun de ye k'olu nanɔgɔ olu nafura dama jamana in kɔnɔ u tɛ dɔwɛrɛ dɔn baarafin kɔ Amadu Konare i k'a dɔn a ɲɛma n'o ye Amadu Ja ye Amadu Ja a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔw ni jateminɛ ye anw ka baarakɛyɔrɔ filɛ minɛn o minɛn n'a bɛna anw fɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ saradalen fila a kɔrɔ hɔrɔn bɛ sɛbɛnnikɛlaw kɔni u ta kɛ ɲininkali ye kabini san 2002 i k'a dɔn Amadu Ja ka fɔ la olu bi jamana in kɔnɔ wa Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko CEDEAO jamana ka dɔgɔn u ka minɛn tɛ taa yɔrɔ min u tɛ feere kɛ yɔrɔ min kabini Ala y'u da don kelen da kelen olu ma deli ka gɛlɛya sɔrɔ u ma deli ka mankan sɔrɔ ka sababu kɛ ayiwa jamanaw sigilen don sariya minnu kan olu kɛlen bɛ k'u dafa nka n'a kɛra k'a fɔ i ye fɛn dɔ kɛ o jari la dɔw bɛ bɔ i kɔfɛ cogo o cogo i to a bɛ se ka tiɲɛ cogo min na a k'u ka produit i n'a fɔ awa carnaval i k'a dɔn o caman de tonnen bɛɛ ka taa se i k'a dɔn awa ani a yɛlɛmabolo caman n'o ye saveur ye banane vanille fraise chocolat nin bɛɛ lajɛlen y'a awa a taabolo ye a k'o fana k'i bɔ a la biscuit qualité o qualité i b'a ye k'a fɔ soja disi u bɛ na n'o fana ye jamana in kɔnɔ Amadu Konare k'a dɔn a nacogo ani minnu fɔlen don balo marako la ani balo yɛrɛ a kan ka bila minɛn minnu kɔnɔ i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen jira a dafalen don kabini a tayɔrɔ fo ka taa se client ma min ye boisson ye o caman de bɛna u fɛ mɔgɔw t'a dɔn k'u bɛna n'o boisson ye Amadu Konare k'a dɔn i n'a fɔ boisson gladiator a k'o kanetilama bɛ yen a min ye e b'o dɔn ne ye gladiator o ka di o bɛ maa fari wa ninnu mina n'a ye Amadu Konare o k'i bɔ yen a ko bouillon mayonnaise min ye aromati ye o k'a dɔn o dɔnnen don wa ninnu bɛɛ lajɛlen de jarabi bɛ a wa clients na o de kelen bɛ ka dɔw tɔɔrɔ u b'a fɛ ka wuli sa ka nkalon ta ka daw la a kɔnɔ tɛ n'i ye jamana in da k'a lajɛ jamana belebele don Amadu Konare kabini san 2002 olu bɛ yan san 2002 ka n'a bila bi la Amadu Konare k'a dɔn maa min ma deli ka wele hali k'a ɲininka n'i y'a ye ko dɔ bɛ taa produit ko kuma f'o ye o ye keleya de Amadu Ja y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don na ko bi a ka di service daw service da ye a ka di maa o maa ye olu ka yɔrɔ dayɛlɛlen don san kalo 12 a ka di ye cogo min ka taa lajɛ ka taa lariwali kɛ u ti don maasi ni o cɛ o kuma olu ye malidenw ye minnu bɛ baara kan ka kɛ Amadu Konare k'a dɔn funanŋɛninw don wa CEDEAO jamana ka dɔgɔ o ti fan min fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ daba tunkara an da laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ bɔ ka don joona kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Y Dumbuya nin y'a ka sɛbɛn ye Y ko an ka taa Kayi mara la Sitagili mairie a ko to sira tɔ ka guwan a ko min ye k'a dɔn ni hakili b'a la Sitagilikaw ka maire a n'a jɛɲɔgɔn maa 7 olu kelen Baba Komanda tilalen wari la pewu Baba Komanda na wari u ka wari ba Komanda na wari Baba Komanda na wari ba Sitagili maire ko a bɛ ka wari ba sɛbɛnnikɛla ko olu bɛ jele ba ayiwa naam i bɛ se ka kɔlɔnkan ka sɔn ka kan wa ɲa Sitagilikaw ma dɛ ula maire a kelen bɛ ka biye dun Sitagili maire n'o kaloso n'i mana na kaloso ye kaloso bɛ jeba ayiwa naam nin dama de b'u ka dugu la ye sisan nin kuma dɔw ja ka farisa sɛbɛnnikɛla ko miliyari 2 e ja tulonkɛ tɛ koyi naam sɛbɛnnikɛla ko ni ɲa ma kɛ Sitagilikaw ma kiri y'a seko kɛ nka kiri mana ko kɛ ni tɛgɛrɛ fɔra kiri k'a jija a k'a se a da la u kana ɲɛnɛ ɲimi ka dɛsɛ a ku la dɛ
sitakilikaw ka mere ma min be ikado awa sisokoke a min ye ikado ngafo ni sitakiliko fora abe ikado ngafo awa kenyeba marala obe kai ale yere maraba yere kufo mere chwa de aluseni sisoko aluseni suso ay fana ko iyo ibe sisola ka dia ay ibe annam ne kasunga kai ma yele ko sisola ka do ma jelinde o kamile nam sebani gala ko aluseni sisoko ana krefe ma saba miliyari fla ani akunga ve karamgo deba tungora uya manje kati wora kula mali kiritigila mo olubita domi ukoko nanye nunundo ukashia ikado ngafo obi dugu shure Oyoroni be uyuke ikado ninga suru nuye kase kata uke kasola hiru uko hali kai kaso tubo nu torae ikado atinye uyu salo oyoroni bela jele ninga na nuye bomako kaso bombala ninga nu datugu soni vnendrinda kono sebani gala ko asta kilikao oluko ni chekun a chen uyaye ka fo malikiri bili haki do minye uka meritai noko tala okama kabi minye ikado udatugu li fok na bla bila mauko ni jigi sigile do ikado uye merika danga sabana uya aleta ningo ke nono blai ale ko ningera meri pare enteri o mimbe no bo bara nyumana de ikado ngafo ukele do ka wuli ka nwe de nyimi okọ meri min sigira nin kasola do ne unola no to aye bemba sisoko be ko ama papa ko papa ale ko ni ma jeli mbai sabula danaya de dara ale ka danaya min kama ikado ngafo ka ale sugandi ninga ake ikado ngafo awa mere ye o nga sebeni kala ko obe chesiri ni wuli ka jomina bide karamo de ba tungora ubala ka fere bela jele de ke ningo chwacha meri min dara kasola ani minu njera ka duminike hali binabe ka doni ndi oluma olu fana me ka je jugukura de si wala sa obi se ka papa ni ajenyon olu koni sebe korotodo ninga olu koni wa koche olu bolo nga sebe ni kala ko mami be ni bi barake ngana ya jelenyana kemana dunga jelenya kono akui ka do itege ni sevla bela jelebe masara mani bolo o nga mi me talige aluseni sisokola ma do yere be munu yere tesita kilikai hali kai mara maute kata se ka do akanuba doma olu de kale do ka mefe ndamina olu de bala ka kinini wakasiri ni nyari korobolike ka foko kiribe olu kama koro wa ko olu bina fere beke ko aluseni wa ko abibo kaso la sisa ko hali sheti wuli ka bo afa kuna wa ka be sigitu ko ka ta to manger sitakili merilai sebeni kala ko kabini ma mena sitakili ka deunve ma o ma be ni be sitakili ka herefe u bela jele wuli la ka faranywa ka ke jekuluye ko mi ma ko collectifu o collectifu ma nyema o yere pmana olu ko amedo mena iko bi ube mali kiri fo ka barkada uye ka do sitakili meri ne ajenwa ma sabaka segesegeli minke ninga nu mine ku datugu kasola ka kera jelenya kono sabula sitakili dugutigi na dinenyema bela jele ya donga fo nunu ye nafulu chanaw ni ka do yuruku maw anga biedun kan sigi o maw de do o ma no lu dona kasola olu kerefe maw de ka wuli ka ke disigosi convoy ka fo kiribe olu kama koro obina aluse na je obo kasola ku ti jeni ayebi uti jeni ayesiri Allah komini kuturu kono ma saba o ka miliyari flana kunga vedu bugude tobi medu bugude tobi medu buguri wasebani kala kwa ko de flere ninye ka donga fo mami me no ye bemba ani ka donga fo ajenwa chama ne be munu ni ujara ka barake nga ka keni bemba papa ere ka jelinyai ukoni ye danaya dale kuna ale de be baraba chama na meri una ame domina iko bi o nga sebani kala ko ukoni me minyi anga jamana kirife uka fere bela jeleke ika do awa ni mere aluzeni sisugo na jobe kaso mina kaso mindo una kaka ukana boko liberté provisoire ukana kamaro halso bandao shitakili yoro anga papi ndoto ya note eka kaso ngakai kasi banda Oma ube mi ngoni nyini uta fe liberté provisoire wallahi liberté tobe yoro nu ya di aluseni mo ko abita dugu fere de milliard fla meri kono ma bo ato ejoli nga sidakili atekwala na madofa kuna fone fle endigate awdel ko nare ne ijo anga zara premier mi anga temeni barai Amadou El Konare bakoroni mi mana saka boli juru to ala o wolo de beke jimbe
a bɛ juru sara mbala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tun kunnafoni sɛbɛn le pousse Yuma i k'a dɔn k'a fɔ ale ye sɛbɛn kɛ min bɛ tali kɛ Yuma ko a ko an ka jamana bilama maa minnu bɛ i k'a dɔn n'i ko jamana sinsinnen don sɛnɛ mɔni ani baganmara kan ni k'a ye k'a fɔ sɛnɛ bɛ bolo kɔ la walima i k'a dɔn tibitaba dɔ bɛ sɛnɛko la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ an yɛrɛ bila k'an kumakan sɔsɔ ministre de l'agriculture maa kura min bɛ yen ni o ye Lasini Damɛlɛ i mana Damɛlɛlaka kɔni bila sɛnɛ la ni n'an ko Damɛlɛ ɲɔgɔn tɛ a bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ sɛnɛkɛlaw tɔbɔtɔ. Barawulika don. On vient du même village. Awa Dabaw n'a maa kɛlɛ ministre ye. O bɛ se ka kɛ cogo di. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ministre Lasini Damɛlɛ ha ka jan nin barawuli kan ɲi a k'a dɔn jaja yanni nin kana ministre yala gɛlɛya min bɛ sɛnɛko la a tun b'a bɛɛ kalama ka ban i k'a dɔn kaba sigira ni nka i k'a dɔn danganiyaw d'a ma k'a ka baara kɛ a ko ale ti fɛn wɛrɛ kɛ fɔlɔ koyi i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu de bɛ na ni engrais ni a ɲɔgɔnnaw ni sɛnɛ maɲɔgɔnlaw ye n'an ko a ma fournisseur ka n'a di an ka sɛnɛkɛlaw ma ni jamana bɛ musaka di u ma k'a bɛ boli biribiri ani olu de bɛ ɲɔgɔn ye i k'a dɔn a taara olu kuma ɲɔgɔnya min na gɛlɛya jɛn de bɛ nɔgɔ ko la n'o bɛ k'a to nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ a sɔgɔ kuma na mun b'a ko kɔnɔ i k'a dɔn ko o ka ɲɛfɔ i k'a dɔn k'a fɔ o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛra ministre Lasini Damɛlɛ sɛnɛ ministre kura ale ni i k'a dɔn k'a fɔ awa maa minnu bɛ yen n'o ye fournisseurs ye ani u ye ɲɔgɔn ye kɛ a ko ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la a ko i k'a dɔn an ka ministeriya yɛrɛ da kɛrɛfɛ an ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ min yɛrɛ bɛ gɛlɛya min bɛ ministre ko la a y'a ɲɛfɔ jɔnjɔn walasa an bɛ se ka fɛɛrɛw sɔrɔ a la ɛlɛ ni sɛnɛkɛlaw bɛ se ka bɔ yɔli ani ɲani kɔnɔ cogoya min na o de kama min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw u ka fournisseurs ka ɲɛma Yusufu Kulubali ale min ye collectif fournisseur yɛrɛ ɲɛma ye u ye ɲɛfɔliw kɛ koyi u y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba min bɛ olu la a ko gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi olu ka miliyari camanbaden de juru bɛ ba Maliba la miliyari 17 o de kɔni juru bɛ Mali la wa san caman faralen don ɲɔgɔn kan san minnu kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ o kɛmɛ sababu ye ni ka baara gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la ko i k'a dɔn juru min bɛ jamana la jamana fiɲɛ tɛ juru nin ye koyi fiɲɛ min don i k'a dɔn fɛɛrɛ bolo ni ŋanamu sira min sigilen don n'o bɛ kɛ sababu ye ka na ni angɛrɛw a dicogo ani a nacogo kalifacogo maaw la k'o de gɛlɛya de k'a dɔn o de ye nin ye nka ni Ala sɔnn'a ma i k'a dɔn gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ a ko rɔ a b'a bɛɛ lajɛlen salo k'a ɲɛsin jamana faamaw ma waasa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw ni aw ko sɛnɛ ka yiriwa a tɛ ɲa nɔgɔ sɛnɛ a n'a maɲɔgɔnlanw kɔ n'a fɔra samiyaji yɛrɛ bɛ taa fori k'a sɔrɔ nɔgɔ ma se sɛnɛkɛlaw ma o kuma i k'a dɔn ko yala ci jɛn bɛ o nɔgɔ naliko la o kuma ko fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn de ka ɲini o la sisan min ye ire fana ntanya fana i k'a dɔn fournisseurs y'o fana kuma fɔ a k'u ka fɛɛrɛ kɛ ire bɛ se ka ciya cogo min na waasa i k'a dɔn maaw ma nɔgɔfin sɔrɔ u ka ire fana jɔnjɔn sɔrɔ waasa ninnu fila bɛ taa ni ɲɔgɔn ye foro ka sabati min ye ministre kɔni ye layidu ta a ko wulikajɔ fɛn o fɛn ka kan ka kɛ a bɛna lase o bɛɛ bɛna wuli ka jɔ ni minnu bɛ se ka kɛ jamana n'a cogoya la o bɛ kɛ teliya la min ye k'a dɔn fournisseurs kɔni ye layidu di o dugujɛ yɛrɛ kalo tile 11 ko nɔgɔ toni mun b'u bolo n'u kun bannen don k'a ka di dɛ u bɛna diliw daminɛ o kuma bɛn kɛra juruko cogoya kan a ye jɛn a ka nɔgɔ di a kana to aw fɛ yen nɔgɔ ka di jamana bɛ fɛɛrɛ kɛ an ka bɛnkan ta waasa musaka minnu kan ka di nɔgɔw naliko la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ bi sɔgɔmada in na le pousse kɔnɔna la Amadou Kounare ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa min y'a sɛbɛn Alhaji AB Haidara Amadou Kounare n'i y'a mɛn ballontannaw fɛ ani jɛrɛjɛkuluw fɛ on change pas une équipe qui gagne Amadou Kounare k'a dɔn sɔɔni min ye ayiwa n k'i ɲininka fédération malienne de football i k'a dɔn ɲɛmaa ko k'an ka ɲɛnabɔ ko kura sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Amadou Kounare bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ taa laban min na Mali balonda kanubaw ani balonda kɛbaw tɔgɔ kelen de b'u bɛɛ lajɛlen da Bavier Touré Amadou Kounare o ma kɛ ka da ko Bavier cɛ ka ɲi koyi a ye baara ni wulikajɔ min kɛ a ye hakilinakura min don dolantan na a n'a ye yɛlɛma min don Mali dolantan na i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Amadou Kounare minnu b'a la k'u na kɛ ka di da ye dɔwɛrɛ t'an juru ka tɔgɔ sɔrɔ o don n'o tɛ k'a fɔ e na passé wa o kɔni kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko
a ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ lawale tɛmɛnen kunna wolo ani ɲɛtaa ka sɔrɔ an ka ndolantan na Baviye Ture a tile don Amadu Alu Konare k'a dɔn k'o dalen don kɛnɛ kan Fédération Malienne de Football kabini août kalo san 2019 i k'a dɔn yɛlɛma ka kɛ wulikajɔ kura ka kɛ Mali balonda a ka dulokiba kura don Malidenw min ndolantan fɛn ka dusukasi i k'a dɔn ani ɲɛtaabaliya donna na min ye Baviye ye a ye nin dɔn sabula a yɛrɛ ndolantan kanuba ye Amadu Alu Konare k'a dɔn fo n'a sɔrɔla a dɛsɛra n'o tɛ min ye balonda kanubaw ye ka bɛɛ wele ka sigi guwa kelen kɔrɔ Amadu Alu Konare i k'a dɔn bɛnzɛngɔniyakɛla o t'o fɛ min ye wulikajɔ ye ndolantannaw u bi ndolantan min kɛ a n'a kɛbaw u ka se ka balo o wɔsi la o kɛra Amadu Alu Konare k'a dɔn ndolantan a bɛ min kɔfɔ o de ye ɲɛtaa ye an ka ɲɛ kɛnɛbaw kan Amadu Alu Konare an bɛ donni minɛ ko bi min ye Jeux Olympiques Paris 2024 Mali qualifielen bɛ U23 i k'a dɔn san 20 tɛmɛnen kɔfɛ an filɛ o kɛnɛ kelen ka tuguni Amadu Alu Konare i k'a dɔn fana k'i bɔ yen Athènes 2024 Mali bi y'o kɛnɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ye awɔ Fédération Malienne de Football i k'a dɔn a ɲɛmaaba a ka wulikajɔ ye tuma min n'u ye tabale gosi Baviye i k'a dɔn wulikajɔ kura bolo tatɔ don anw b'a fɛ e ka i kanbɔ a ko n b'a a jaabi n jɛna n'a ye bi n jɛna n'a ye sini août kalo tile 29 wa n bɛ kɛ candidat ye i k'a dɔn baara min daminɛna an ka se k'o laban Amadu Alu Konare mun ni mun de kɛra sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Baviye bɛna don min Mali balontan b'a sensabara kɔnɔ i k'a dɔn gɛlɛya juguya i k'a dɔn ndolantan yɛrɛ tɛ kɛ bilen fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ɲini Amadu Alu Konare i k'a dɔn kana balontan sigi sen kan ngaki min ye fédération ye k'a ɲɛnamaya ka ni kurafiya la o de kɛra sababu ye Baviye yɛrɛ ka wele Mali to a la min ye Awajani Infanto ani a don i k'a dɔn ministre de la jeunesse sport o kun ye Musa Atayeri Baviye nana wele k'a ta ka kɛ kafu maa ye ka taa kɛ FIFA maa ye o bɛ jɔnni tunɔ na Baviye tɛ dɛ a bɛ Mali de tunɔ na Amadu Alu Konare k'a dɔn n'i ye FIFA ta bi a maaba kelen fila sabanan ye Baviye ye sɛbɛnnikɛla ko foyi m'o s'an ma Baviye ye a kololen bɛ a bɛ balontan dɔn a b'a dɔn n'a bɔrɔ dɔn an ka wuli ka b'o la Amadu Alu Konare k'a dɔn centre technique min n'o baara daminɛna o tɔ ye panko kelen ni ɲɛ wawa hectare 20 min ye hectare 10 ye Amadu Alu Konare i k'a dɔn min ye ndolantan terrain ye ka taa se a n'a gazon min ye gazon synthétique terrain ye ka taa se wulikajɔ wɛrɛw ma hôtel 4 étoiles 6 niveau chambre 40 min ye joueurs siyɔrɔ ani u lafiyakɛyɔrɔ bloc administratif i b'i miiri makaama fɛn o fɛn la diɲɛ na Amadu Alu Konare k'a dɔn o bɛ nin yɔrɔ in na o baara daminɛna ala ni Baviye ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ Amadu Alu Konare k'a dɔn dama ko ma min ye sariya kuraw ani wulikajɔ kuraw o ka don fédération yɛrɛ na sɛbɛnfura kɔrɔ minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen ka bila yɛlɛma kuraw ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali alifituru ka ɲɛmaa ta k'a lajɛ min ɲɛsiri bɛ ka ɲi Magasa o da y'a fɔ a ko sɛbɛnfura kɔrɔ minnu kun bɛ yen fiɲɛkun b'u la gɛlɛya kun b'u la Baviye ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛra sababu ye k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma balontan nɔgɔyali Amadu Alu Konare k'a dɔn balontanna k'an ka balo a wɔsi la min ye an ka ndolantan jɛrɛjɛkulu ye k'u kɛ i k'a dɔn professionnels ye o baaraw fana daminɛna kabini Mali ye indépendance ta Amadu Alu Konare i k'a dɔn n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ min ye an ka ndolantan jɛrɛjɛkulu ye ligi 9 de bɛ yen min ye Bamakɔ Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Moti Gawo Tunbutu Kidal nin bɛɛ lajɛlen ka siège de bɛna dilan wa i k'a dɔn a dabanya fɔlɔw daminɛna Gawo ta ni Sikaso ta o bɛɛ lajɛlen daminɛna Amadu Alu Konare k'a dɔn o tɔn laban sigilen don k'o kɔnɔ tiɲɛ don dɛmɛbaa kura caman nana ndolantan na nka dɛmɛ in tɛ bɔli kɛ yan'a wari dɔw sɔrɔli cɛ Baviye ka wulikajɔ i k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye min b'a to k'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n'i ye balontan yɛlɛma ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲinan sɛnsɔn Real kɔrɔni o de kɛra champion ye ɲinan miliyɔn 20 sefo wari taara ka d'u ma i k'a dɔn san tɛmɛnen na miliyɔn 15 ma i b'a ye k'a fɔ danga joliba ase ale ye miliyɔn 10 sɔrɔ sabanan i k'a dɔn Isufasi ale ye miliyɔn 5 sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔnna kun tɛ sɔrɔ ndolantan na san o san dɔ de bɛ fara a kan a ko wulikajɔ bolo kan min ye Stade Malien ye Coupe du Mali i k'a dɔn
million dansoro i ka do ka danga 11 créateurs million duru ako ni ndamanda damanda e ko ta ko lajabani ako wuli ka jo ani jetimine balondano yere ni so jaledu mali dolanda yelela iba e ka fo kabini Maroc 2022 iba e ka fo yelema kuro ni tabulu kuro yerela Amadou El Konare ako Bavier aka kandidaya anya wajibi ya kunadi on minnu bi balonda fe ango mashi dingele te ka anga kandidaya Bavier ko chawche yi kambo ambi amazi de ka obuta mu blasra de non kana na shuko anakwa atese nanga no démocratie saria do eni yo mbala tuko beni karamogo de batengora na bondi sebe la lettre du peuple jamana donga bada Youssou Diallo Youssouf Mana ale te puma ko sebe ngani ya puma le fon fe na iba soro ayo nyenyine ayo nyedo CSDM ikado ni nchekulu mana kufo ako ikado nga afo ni de nyana abige biela jele tai o nga de ma ke kenyeke abi foko karsala ka o ka cheni fleniye ako CSDM ni ye jere jekulu baye ninga haken wulika jo bela jele benedo anga jamana de munu yetungarangeuye oluka kisau olu yakuba yale ani udemenima ikado ni CSDM kofo ma kele mimbe ni bela jele boye oye Mohamed Sherifu Haidara ikado wulika jo jumembe malita nyela Mohamed Sherifu Haidara ni amaye okeneka onga sebeni kela ko tibitaba wole do kele cliff liner ni nyere kele do ka bela jele debali ba ma be ni be do kala mo CSDM ikado asigi chugula ani akabara ukechugula ikado tibitaba munume sinabi abgele du ka bela jele gwen kamana sebeni kela ko ye munye ako Mohamed Sherifu Haidara mi nyere CSDM nyemai ale de balla ka ye do ka bololo siraka ikado Facebook ka ye ka foko mali yere saria sumba no e kuru supreme ko ale kele do ikado ka kiri do diagoya ikado CSDM la ninga CSDM ka awai ayamoria sebe yele mali ka se ka o sebe vura ko bela jerele tibitaba ningo ke mawre tola ikado nga foko ale yere tunyana ko atigi chatiri bolaye nga kale nana ye ka fo ningo nye sebe ye wa hali bini aka bi kuru supreme yere ma o kiri jabi sebendi ale ma amadi ale krefe mama ale yere tunyana tulonge do ko ngal debali bana kaye ka fo ame saria jamana mali jonjo mi kono bi ka fo ko ni nywana bi ke fo kuru supreme na ikado ko na tumake ale tundida ala akoni ye ko intaka laje CSDM yere de ye kibaruya usoro kibaruya mu na nyema yere de willa ka nyenyin ngoy nana muzoro kaye ka fo ko awa CSDM ayere yamoria sebe min bede ma do be min to ako beidi drame ko beidi drame doni do ikado tibitaba ku chamana muni bingani boshi ndigila ikado nge madam na anyana di ma bi sedem ko kuma fa onye jamana ko rangoni ya nyedon ala sebeni gala ko ako ni ke wale min fle ni CSDM togola puma fle kuru supreme na ko beidi drame ale de ba ko jula sebeni gala ko beidi to ni ma jigila tigeli baye ni nyere ko ni ma fe jago ya ko ka CSDM ke ataye kuma ko ale ko ni tara ka tai ka do sebe do sebe mina aba fe ka CSDM ko Mohamed Sherifu ani ajeo ka hake unyami ningu bolo biri aka o ko nga olu jigiba ka na ko tara di kritikela hakili juru chana le munuma ma nyenyine anye jonjoma ko chen minye obina do ko nga ko lu na bo muna olu na ye ka fo jaja beji drame anga jekulu bado yere de be no ye ho conseil des maliens de l'extérieur ko olu yere de bala ka ngo nyere de soso ka bedi deme ninga ninke wale chejugu ta ninga nyesi oluma wa ko sababu te dore de ko ikado CSDM nana poika sigi asigili ni biche abala ka wulika jo ba mununge ikado anga jamana ngewye kanu munu ni haklina ni makala ni mba munu ba kono nuka wulika jo bebe ka makonya foka ke sababu ye jamana yere bugu lakodo jamana ko ba fenwo fe CSDM de bi wele akeneka ako misali ya jume hali donateme fanga jamana nyema swantili je kulu munu ndara no e mal ladri munu ye CSDM wele la akeneka ko akata se no barala ni ministry nyema swantili be o chogola wa jamana ka keneba fenwo fe nsigira no bige sababu ye ka mali bini asini la no do dialogue national no do assise national ika do CSDM bi wele abela jele keneka wa obinu ka haklina nyuma munundi olu chama meta berela wa ka wulika joni keleke wasa mali saria suna ika do député ya blo yere ka daile fwa anga tungarangew ye ika do CSDM ka projet lalendo wa wulika jodo na berela wo ofana prepare la tigedi ako obekofe u yere buga fengura mi yere damne no sabatira ni CSDM bi na ke bile haki nyuma
ye ɲɔama da ye o ye ka hakilina dɔ sigi walasa ka se ka musaka boloba dɔ yɛrɛ dayɛlɛ jamana yɛrɛ ka wagandenba la i k'a dɔn tungarankew tɔgɔ la miliyari 1000 bɛna sɔnsɔn min kɔnɔ i k'a dɔn wa o baara yɛrɛ bandola don kaba o tuma ni yɛlɛma ni nin hakilina kuraba minnu bɛ yen ni CSDM b'a la k'o kɛ an ka jamana tungarankew ye maa minnu kireyalen don u la ani ko jɛlen minnu bɛ fɛ k'a tigiya minɛ olu de wulilen don ni k'u daji kɛ ɲɔgɔn da u b'a la ka don sariyatigi dɔw kan ka taa ko ɲaami a ko kɔnɔ tɛ min ye Mali ka kiiritigɛso dɔ bɛ yen commune 6 olu ye jaabi dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ nin bɛɛ di Dramé min filɛ ale b'a la ka nin wulikajɔ mun kɛ ko a bɛ yɛrɛ sɛgɛnna a tɛ sariya den kelen kɔnɔ ko la sabula ko n'i y'a lajɛ bɛɛ di Dramé yɛrɛ donni CSDM kow la ko i k'a dɔn Mohamed Cherifu yɛrɛ de ye mandat di a ma don dɔ a ka taa u jɔyɔrɔ kuma dɔ kɛ Faransikaw fɛ yen ko nka ko kiiri yɛrɛ tigɛra hali Faransi yɔrɔ caman minnu ye k'a dɔn k'a fɔ jalakiba bɛ bɛɛ di Dramé kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ko k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ di Dramé ye tiɲɛni caman kɛ i k'a dɔn k'o bɛɛ kɔfɛ n'a yera k'a fɔ ko min ye an ka Cour suprême nana jiri dɔ bɔ ko k'o jaabi ja o la ka tila ka t'o jaabi sɔrɔ sira kɛ olu fɛ bɔlɔlɔ ka n'a ye jɔn ko Ala ko u dabali bannen bɛ nka k'u dan bɛ jamana kiiri la u bɛna wulikajɔw kɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bidon bɔli la di Dramé san 30 kɔ Faransi jamana na Amadou Yɛlɛ Konare a bɛ nin kun da ko damanda la a tun bɛ haut conseil la a bɔr'o la ka na damata ayiwa fɛnsigi a yɛrɛ ye CSDM ko nani a bolila ka n'o fana na nin damanda hali sini ni dɔ wɛrɛ sigira a bɛ t'o la a bɛ bi ka dagɛlɛkɛ kari ka bɔ ɲɔgɔn na ne yɛrɛ bɛna bɛɛ di ɲini min m'a kɛ koro a k'a ɲɛfɔ an ye Amadou Yɛlɛ Konare waati n'a ka waati ma se jamanata waati sera anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye o bɛ bɛn sadani na an balima bɔbɔw ka jɛmukan u bɛ sigi sen kan wa fuwan o siɲare o siɲare yan'an ka bɔ kunnafoni teli bɛ yan makilaw nglandew i ni Kantutu Kanute ORTM ɲɛmaaba dɔ Kayi ko i ka fara u ka maaw la ka sɔn k'alu la k'alu so bɛ jeba communiqué in kɛla waati kuru la min ye Mise Yakuba Kulubali n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu ma a bɛ Baramali yɛrɛ kɛrɛfɛ k'o bɛ maaw ladɔnniya k'a balimamuso tununa min tɔgɔ ko Ami Kulubali si ye san 20 ye kuma farila fin don ko a bɔra denbaya la kabi araba don n'o ye kalo tile 19 ye ko a bɔra seli fana waati k'a ta o donna ka bila bi la ko kibaruya foyi ma sɔrɔ a kan o de kama u b'a ɲini bɛɛ fɛ maa o maa bɛ yen ni i ye kibaruya sɔrɔ a kan a bɛ bɔ tuma min na t-shirt nɛrɛmugulama bɛ a la ani fini kɔni kuma ɲininen don bɛɛ fɛ maa o maa ma kibaruya sɔrɔ Ami kan i ka weleli kɛ joona jɛ ka fɔ numéro la n'o ye 20 24 76 29 walima 20 24 78 78 n'i ma se k'olu lasɔrɔ i bɛ 82 84 10 35 walima i bɛ Yakuba Kulubali yɛrɛ wele 75 16 74 77 faamuyaliko ɲuman ko o ɲininen don bɛɛ fɛ kibaruya in na. Ala k'u garijɛgɛ don u ka maa tunnen na. Ami. Amadou Yɛlɛ Konare an balima bɔbɔw bɛ yɛlɛ sisan n'olu wulila. Awɔ. Mohamed Jakite ni Moriw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. O bɛ bɛn. Surafana tɔw ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 sagi bɛ kɛ nin kelen kan. Tabarikala. Nɛgɛ ɲɛ 21 Burapele bɛ sagi ka na kumaso kɔnɔ. I k'a dɔn Fakɔnɔjɛ k'i émission ni d'a kan. Tiɲɛ. Ni Ala ni kira sɔnna ne ni lamɛnbaaw ne n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio Mantia FM ka sini su 21h i k'a dɔn Dabaka kɔlɔsili kɛnɛ kan. Dimanche don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Jɛgafɔ la i k'a dɔn Tunkarankew ka kɛnɛ na. Tabarikala. Maa min kun bɛ nɛgɛw la Gibson contrôle maa min ye kunnafoni lase Amadou Yɛlɛ Konare ani Daba Tunkara k'an jaw ta k'a yɛrɛ kɛ i k'a dɔn Sylvie Vartan ti ka baarakɛla in ɲɛna a tɔ in ka gɛlɛn dɛ. Jɔnni Sylvia a tɔgɔ dun ka di Sylvie Vartan. tubabu tɔgɔ don. Non Sylvie Vartan kun ye dɔnkilidalanba de ye. Sylvie Vartan c'est une française une chanteuse française. O de Sylvie Vartan kelen o de yɛlɛmani don o b'an bolo kɔrɔ yan. An bɛ bi taa bila yan. Division baara ɲɛna wa salam.